Watikele kanwa o flane draman sanu kamuntu bala kajulu koko o watikele kanwa o flane Michel Kone ale kamuntu bala lofine ka ofay kanwa flane o fami noye madame Kulal Famata Kamia ale kamuntu bala somalena jegwa lafiabugu o wati kelen kan mo fana banga somala ina kunafuni o lase wati o kofo awye isa kawjim je kulumi no lu la kunungo kayira kafo semas no ye Mahmoud Diko kan maga tomi be no ko olu kan yamaya o ashara talembe kabo isa kawjim kan sebe bora kunungo wula fede enfant ko kalontigia isa kawjimi yere akme Africa Television o sampe kunungo soufe fem mulbo kuni fantasibi Musa Ag Atayer Musa Ag Asarik nunu milisitan boyongo de falonyo ga kunu kata kilal kawfe utara demsenu dantogala somi be kato fara foloda kalafili mbena ke na kanga damna ni mer kalafili kunungu colonel Abdoulaye ale lagere bakke ka sanga kalafili la benima ko ka parti politiko ka lage Mali parti politique keme fla ani tan ani kononton o de be ambe watimna comme sisan korbar kaw fe kunungo femi no état major kan Ouattara Kafana Kone ale danto la sobambe amala dona ka fo korba surasim ma nani mi bononu ni na odo Tombouctou oluka sutalu kera ni yoro ko fole na Alassane Dramane Ouattara kme akene kan nunu ka fala kibara to kan so na
an ka sɔgɔmada in na don kubari filɛ min bɛna lase aw ma fana a balimakɛ Karim Sibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Ninnu ye cikanw ye Isu Kone ni ale ye école promoteur ye Fandemakaw fɛ yen ko a kɛlen bɛ ka wele se Fandema n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma ani Zegwa ale ka école minnu bɛ yen ko kalan bɛ daminɛ a la bi sɔgɔmada in na o la kunungo mɛtiri tun bɛ sira la o ma se Fandema o la ko k'a ɲini denfaw ani denbaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko kalanwuli o ye bi ye o la bɛɛ lajɛlen ka taa ni den ye walasa o bɛ se ka kalan lakika sɔrɔ cogo min na nin waati in na ko tɔgɔsɛbɛli bɛ sen na halisa walasa kalan o lakika bɛ se ka kɛ cogo min na an ka sigidaw la. Ansardine International Imam Dawuda Disa ko k'a lase Zegwa n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma kalanwuli o kɛra kunungo tɛnɛ o siratigɛ la hali bile tɔgɔsɛbɛnniw ma dabila tɔgɔsɛbɛnniw bɛ sen na halisa misali la maa min bɛ Lafiyabugu i bɛ si maa min ma o ye Madu Kone ale ka téléphone numéro 73 33 89 63 Bamori Ouattara bɛ Lafiyabugu 73 49 30 36 Médine Issa Diallo bɛ 74 59 46 01 walima Sulemani Kulibali 75 11 35 67 Sénéfosso la Maadou Diabaté 74 55 75 65 walima Babacar Goïta ale ka téléphone numéro 70 91 73 06 Imam Dawuda Disa ko k'a bɛ faamuyali ko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni cika in na. Cika in bɔra maa min yɔrɔ la o ye Ansard International sous-section Zegwa o ɲɛmaayaso ye. Mali kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali ministre Tambo Ɲɔngo olu de bilara ɲɔgɔn kɔ kunungo ani MINUSMA ani Force Barkhane ka i kunda kɛlɛlikaw fɛ yen kan. Taama in an b'a ladɔnniya k'a fɔ kabiri kumajan kabiri taama kun fɔlɔ minnu bɔra la Mali ɲɛmaayaso la a ɲɛmaa si kun ma deli ka se Kidali fɔlɔ ni tile fila in na tɛ. An ka siɲɛ in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ a fɔra k'aw dabɔra fɛn min kama Kidali yan fan bɛ se ka labaara cogo min na Mali baarada minnu bɛ Kidali olu bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na mankan min bɛ yen o mankan bɛ se ka ban cogo min na walima yali jadikɛla minnu n'o kɛra waati tɛmɛn'o la ka marifa ta Mali kama yali Agali b'o la Amadu Kufa b'o la yali ko ka sigi k'a fɔ kɛnɛw ye o de ka ɲi wa walima o man ɲi nin kuma in caman sɛbɛncayara kunun min fɔra ka bila o y'a ye k'a fɔ ko Kidalikaw fɛ yen a jirala k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ka ɲi bi yali Agali o ale min yɛrɛ woloyɔrɔ ye Kidali ye Amadu Kufa o ko a ka ɲi malidenw don i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen ni fɛ la ni malidenw don a ka ɲi ka sigi k'a fɔ kɛ n'u ye ka d'a kan malidenw don i n'a fɔ an yɛrɛ kelen a filanan ye min ye lajɛba min kɛra Mali la dialogue national inclusif senfɛ ko maliden bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ko ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni Amadu Kufa ale ni Agali ye kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ Musa Asarik ale ye kunnafoni di tuma min na n'o sera Kidali a ye Kidali ka denw wele ko bɛɛ lajɛlen ale kɔni sere bi ka d'a kan ko Mali gouvernement kɛlen bɛ ka minisiri caman bila ka na o minisiri wolu ka nali kun tɛ dɔ wɛrɛ ye Kidali ka développement a bɛ san caman bɔ bi yelen tɛ Kidali a bɛ san caman bɔ dɔgɔtɔrɔ tɛ yen nɔ lakanako kɔni yɛrɛ de b'olu bolo o cogo o la Kidali kɔnɔna na o siratigɛ la ko a tɛ se ka kɛ ten o de la ko Mali gouvernement o ye minisiri caman bila ka na kumaɲɔgɔnya kɛ ni Kidalikaw ye baara minnu kan ka boloda misali la fɔlɔ la ka min da n'o fara fɔlɔ dara maa min fɛ o ye Musa Atayɛri yɛrɛ ye ale ye nin fara fɔlɔ da o ye maison de jeunes o maison de jeunes a jirala k'a fɔ kalo 8 bɔɲɔngo o bɛ ban
o b'a yira k'a fɔ ale Musa Atari n'a a nana basi wɛrɛ ma k'a la ale kan ka taa o kolomokari kɛ ani bandaw a fɔra cogo min na kunungo ninnu ka taama sen fɛ kɛnɛya ko fan si tɛ bi Kidal bɛɛ b'i yɛrɛ la o kɛra sababu ye an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma Dr Fanta Sibi ale bɛ nin taama jɛkulu la kunungo ka taa Kidal Kidalikaw bɔra koyi k'u kunbɛn k'u fo k'u waliɲumandɔn ko an bɛɛ ye kelen u y'a fɔ cogo min na ko Mali ye kelen pe Kidal ye Mali dɔ ye tamaki t'a la ko fɔɲɔgɔnko o n'a waati don n'o banna fana sigi ka fɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ bɛnkan minnu taara Algérikaw fɛ n'a bɛ fɔ ko Algérie bɛnkan o waleyali ko fana ye fɛɛrɛba dɔ ye walasa ka nin ko in kunbɛn nin taama min kɛra kunun an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛra sabanan koba ye Kidalikaw fɛ kunungo tuma min na n'u ye nin ba kofɔlen ninnu bisimila kalafili bɛ kɛ ko a bɛ daminɛ ni maire kalafili ye o dun a ti ɲɛ min kɔ ministre de l'administration territoriale ale kun kɛlen bɛ ka jɛkulu minnu n'o da kan ka don kalafiliko la Mali la a y'o kumaɲɔgɔnya kunun parti politique caman tun bɛ a kɛnɛ kan a nana ye k'a fɔ n'i ye Mali parti politique ta bi min bɛ sariya kɔnɔ ni o lakodɔnnen don Mali gouvernement fɛ parti politique 219 ko o de bɛ bi an fɛ yan Mali la an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ o min n'a nana ye k'a fɔ jamana tiɲɛna parti politique bɛɛ lajɛlen ɲinɛ o bɛna kɛ sababu ye ka kɛ fɛɛrɛ dɔ ye fɛɛrɛ min ne a ka ca Ala fɛ ka caman bɔ parti politique la dialogue national inclusif sen fɛ misali la olu jamana wɛrɛ tɔw b'a kɛ cogo min na cɛmancɛ kininfɛ bolo ani numanfɛ balo les centristes la droite la gauche o ye taabolo dɔ ye a bɛ i n'a fɔ hali an fɛ Mali la parti fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ tali kɛ parti 219 nin na a bɛɛ lajɛlen bɛ parti ba belebele dɔw la o parti ba belebele dɔw olu fana ma taa ɲɔgɔn sɔrɔ cɛmancɛ la walima kini yan fan fɛ walima numan yan fan fɛ yali a tɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛma don Mali politique ko la walasa n'o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka kɛ Mali la wa tamaki tɛ min na colonel major Abdoulaye Maïga n'ale ministre de l'administration territoriale ye a y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ bɛ na kɛ walasa ka yɛlɛmaba don ko ninnu na walasa nin min bɛ bi tan ka caman bɔ a la an fɛ yan Mali la ko bɛɛ k'i labɛn kalafili o bɛ ka i n'a fɔ a bolodala cogo min na maire kalafili de ma se ka bɔ a dɔw kɔrɔ ko ba ko o bɛna ka a kɛ don fɔlen na ni o kɛra kɛcogo min na san dɔ tɛmɛnen a ma ladɔnniya k'a fɔ o lajɛrɛ kɛra kunungo colonel major Abdoulaye Maïga n'ale ye ministre Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko o labɛnni ma Isa Kawojim a ma ladɔnniya k'a fɔ minnu ye kunnafonidi kɛ kunun ko Isa Kawojim t'u ka ɲɛmaa ye sɛbɛn bɔra teliya la CEMAS a ɲɛmaayaso la a comité exécutif fɛ ko minnu y'o kuma fɔ olu y'o dantigɛla kuma fɔ ko n'o tɛ ko Isa Kawojim o y'u ka ɲɛmaa ye bi o y'u ka coordinateur ye sini o kɛra sababu ye ninnu ye sɛbɛn min di Isa Kawojim ma ale taara kunungo ka taa Africable a kun welelen bɛ o sanfɛ a y'a jira k'a fɔ ko kuma banna bɛɛ lajɛlen ni fɛ la ko an bɛ nin bɛɛ lajɛlen na maa fɛn fɛn n'i bɛ ko dilan dɔw b'a kɛrɛfɛ minnu b'a tiɲɛ o tiɲɛnikɛla minnu ni olu fana n'u hakilina mɛn ɲɔgɔn na ko ale tɛna olu jaabi ko nka sɛbɛn min bɛ yen n'o ye yamaruya sɛbɛn ye n'o bɔra bureau exécutif la ko o bureau exécutif ka ci la filɛ nin ye ka d'a kan ko CEMAS ye jɛkulu ye jɛkulu min ni sariya b'a kɔnɔ statut et règlement intérieur ko b'a la o ye fɛn dɔw de fɔ o fɛn ko n'i ye o tana tiɲɛ ka na e fɛla kɛ ko a bɛ laban min ma o ye statut ye min fɔ a bɛ labɔ o de ma o kɛra sababu ye ko ale Isa Kawojim bureau exécutif min bɛ yen ko olu y'a jira k'a fɔ ko o bɛna maa ninnu wele ka hakilina yɛrɛ k'u la ka da kan o ye fɛn kɛ sariya la min ti bɛn Isa Kawojim yɛrɛ ye min fɔ a yɛrɛ kan ale ni Mamudu Diko san 20 bɔɲɔgɔnko o bɛ ɲɔgɔn kan ale bɛ Mamudu Diko kɛrɛfɛ bi san 20 ale y'a den tɔgɔ la Mamudu Diko la
o bɛɛ lajɛlen n'a ta ko Mamudu Diko woloden b'ale bolo furu la wa ko n'i nana fɛn ta ka t'o sɛgɛrɛ fɛn min yɛrɛ ni tiɲɛ tɛ kelen ye ko a laban i bɛna don fɛn na fɛn min ni e yɛrɛ tɛ fɛn min kalama o siratigɛ la ko minnu ye nin fɔ k'a jira k'a fɔ ko Isa Kɔji min tɛ coordinateur ye bilen ko u ka segin ka u hakili jagabɔ kosɛbɛ ka d'a kan ko a kɛcogo a n'a fɔcogo o tɛ nin ye ko kuma yɛrɛ banna ka d'a kan ko bureau exécutif min bɛ yen olu ye sɛbɛn bɔ joona ka jaabi di nin ma kofɔlen ninnu ma Bandaw ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ bi tarata Bandaw kan k'i kunda Faransikaw fɛ yen kan k'a sanga fɛn min ma lajɛrɛba min bɛna kɛ Tchad n'a bɛna kɛ G5 Sahel a maaw bolo ko a bɛna taa kunnafonidi kɛ Emmanuel Macron ale fɛ yen ka d'a la mun na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron a yɛrɛ sirannen bɛ nin lajɛrɛ ɲɛ kosɛbɛ ni sirannen fɛn b'a la bi a sirannen bɛ maa min ɲɛ ko nin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na o Bandaw ye a fɔlɔ la ka Tchad jamana ɲɛmaa wele ka sɔrɔ ka Mauritanie jamana ɲɛmaa wele u bɛɛ lajɛlen y'a jira la k'a fɔ lajɛrɛ min bɛna kɛ Tchad a ti ɲɛ fiyewu a kana taa nin cogo la abadan n'a ni Bandaw ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa n'o tɛ n'a taara nin cogo in na Bandaw ye sɔrɔsi ye n'a ko k'a bɛna to taa don da dɔ fɛ walima n'a bɛna kuma dɔ fɔ ko n'a ma kunnaja ni Bandaw mana sɔn a ma a laban a bɛna kɛ fiɲɛba ye a bɛ kɛ fiɲɛba ye Tchad o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Bandaw Emmanuel Macron y'a wele k'a k'a lajɛ a ka se Faransi bi tarata o ka taa kuma yanni lajɛrɛba min bɛna kɛ Tchad o bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya ani ɲɔgɔn faamuya kɔnɔna na ko o bolodalen bɛ tuma o tuma Faransikaw hakili bɛ jigin min na Bandaw y'a fɔ min na ko Faransi kana avion wuli bilen Mali kɔnɔna na a kana ko kɛ tuguni Malidenw ti min kalama jamana ɲɛmaa dun ma deli a bɛ san 20 ni kɔ bɔ bi jamana ɲɛmaa ma deli ka na Mali la min o n'a ɲɔgɔnna fɔ o kɛra sababu ye jaba yɛrɛ kɔni tɛ Emmanuel Macron na bilen walima jaba tɛ Faransi ɲɛmaa si la bilen ka ɲɛsin Bandaw a n'a ka gouvernement ma o la Bandaw bi n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ a bɛna pankuru ta bi k'i kunda Faransikaw fɛ yen kan a ka ca Ala fɛ sini ale ni Emmanuel Macron kan ka ɲɔgɔn ye Faransi docteur min n'a kɛra Yoroso docteur Issouf Malé médecin Issouf Malé o min bɔnɛna nin na waati tɛmɛnenw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o bɛna kɛ sababu ye bi tarata médecin minnu bɛ Mali la olu bɛna baarabila kɛ hali docteur dɔw a baarabila in a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 ka taa nɛgɛ kanɲɛ 11 na lɛrɛ kelen bɔɲɔgɔnko u bɛn'u ka nisɔngoya de jira n'o ye sɔrɔ yɔrɔ ko nin maa kofɔlen n'o bɛ tali kɛ médecin chef Issouf Malé la ale min n'ale tun bɛ dɔgɔtɔrɔya la Yoroso ni don dɔ la u taara bɔnɛni sɔnni na ko marifa ɲɛ 3 de kɛra a disida la a kɛra kun min na maa min y'a kɛ hali sini sɔgɔma fɛn ma fɔ a la fo n'a kɛra tile 2 in na bɛɛ kunun de sa ko kunnafoni dida Mali gouvernement fɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli k'a ko la o la olu kɔni fɛla ye min ye bi olu ye médecins ye ko ni olu ma wuli k'u ka nisɔngoya jira a laban ko a bɛna daturu maa wɛrɛ la min ni dɔgɔtɔrɔlakaw yɛrɛ tɛ kelen o dun o ye fɛn ye fɛn min n'o cɛ man ɲi Côte d'Ivoire sergent chef Adama Bagayogo caporal Yakuba Doumbia sergent chef Gebi Jean Amien Berlin caporal Bamba Moustapha ninnu maa 4 o dongo ko o tora Tombouctou munumunu na mobili taara yɛrɛ mugujugu kan kɔrɔbarikaw ka sɔrɔsi 4 bɔɲɔgɔnko mugujugu pɛrɛnna an b'a ladɔnniya k'a fɔ sɔrɔsi 4 bɛɛ lajɛlen tora la o min n'o tora la ni o dongo chef d'état major Lassana Doumbia kɔrɔbarikaw fɛ yen ale ye senfa ka se Tombouctou nana fɔ Amad Anadif ale min n'ale MINUSMA ka lasigiden an fɛ yan Mali la ale kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan Tombouctou fo kana se kunungo Abidjan kaw fɛ yen ma nin maa kofɔlen n'o bɛ tali kɛ sergent chef Adama Bagayogo
Yakuba Doumbia, Gebi Jean Amien Berlin, Caporal Uka Sotrali Kera Kunungo, Akera Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan. Ahmed Bagayogo n'ale premier ministre ale kuma ta kunu ka foliba kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ni somɔgɔw ma ko sɔrɔsiya don ninnu tora kɛlɛda la u tora kɛlɛ min da la ko farafinna kɛlɛ don Korowari kɛlɛ don ka d'a kan ko kɛlɛ bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye Mali ani Côte d'Ivoire a bɛɛ lajɛlen fa kelen ani ba kelen ye o siratigɛ la ko n'o tora yen o y'a sɔrɔ o tora kɛlɛ min na o y'a ye k'a fɔ terroristes binganikɛla jugu minnu n'u bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o ma kunbɛn ko ni kunnamaja kɛ n'o o ye se sɔrɔ Mali la n'o bɔra Mali la o tɛna i kunsi jamana si la ni Korowari jamana tɛ o kɔsɔnna ko o bilara ka taa lakana kama Mali la wa o bɛna n'o nin na ka marifa t'u bolo k'a kɛra kɛlɛba ye a bɛnna jumalon dɔ ma jumalon min n'a kɛra Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɛgɛ kaɲa 11 waati 11h mobili taara yɛlɛ mugujugu sanfɛ a pɛrɛnni kɛra sababu ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka nin maa naani bɔnɛ ni na kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen u y'a fɔ cogo min na ko marifatigiw kun jɔlen bɛ tu kɔnɔna na ka mugu ci nin ma kofɔlen ninnu na n'o ye Korowari sɔrɔsiw ye a kɛra mugu ci ɲɔgɔnna ye miniti 30 bɔɲɔgɔnko marifa kunkan ma da u ni ɲɔgɔn cɛ a labanna mugu sisi tigɛlen a nana ye k'a fɔ sergent chef Adama Bagayɔgɔ o sergent Yakuba Doumbia caporal Gebi Jean Amien Berlin ale ni caporal Bamba Mboutsa Pako olu tora muguda la ye o siratigɛ la n'u nana a ka ɲi ka tasibila kɛ o ye dɔ fara u ka jalaw kan ka tila k'a yira u somɔgɔw la k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ o tora kɛlɛ min na ko farafinna kɛlɛ don o ko bɛ ni hakili to denma ninnu na kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ den tora min kɔ Alassane ko n'Ala sɔnna ma ko ale bɛna seko n'a damayira kɛ denbaya olu ka ladamuni na Senegal jariso a tununa kabiri janvier kalo tile 4 lakɔliden min n'a tun bɛ faranskaw fɛ yen a kuma tun cayara kosɛbɛ wa ko a nana ye kɔsa in na a yera bibi n'a yɛrɛ n'a a tɔndɔn n'o y'a benɔgɔcɛ ye a n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ nin waati in na wa ko a tun bɛ bolo min kan k'a fɔ bolojugu kun don a ye bolojugu kun tɛ ka d'a kan ko a yera basi foyi t'a la a n'a hakilina yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ ko dɔ bɛ yen n'a dun yirala k'a fɔ denmisɛnnin tɛ tun ko a tun bɛ ka a yɛrɛ ka ko dɔw ɲɛɲini bibi in na kɔni a tununa a yera ko a n'a a benɔgɔcɛ yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ waati min na komi sisan Donald Trump fanga a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na ale y'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka jamana kɔni lawuli ka jɔ a sen kelen kan su man di tile man di kabiri Donald Trump n'a yɛlɛla k'a fɔ a bira ka bɔ fanga la a ye tiɲɛni yɛrɛ kɔni fari de da ka ɲɛsin lamɛrikɛw ma Joe Biden ka fanga a kɔni y'a laburuja a bɛ se ka lagosi cogo o cogo Donald Trump a y'o de kɛ o kɛra sababu ye Joe Biden fana yɛrɛlen kɔ fanga la o don o ye plainte kɛ a kan plainte in kiiritigɛ bɛna kɛ février kalo la o la k'o ye sɛbɛn di Donald Trump ka avocat ma kunu ntɛnɛn k'o k'u labɛn ka d'a kan ko kiiri bɛna kɛ ka d'a kan fɛn min n'o ye Donald Trump a ye baara min kɛ ta ka yɔrɔ dɔw tiɲɛ ka maaw lafitinɛ ka kɛ balawu kan n'a y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ kan ka kɛ walima n'a man ka kɛ ko o bɛna boli k'a kan ka ɲɛsin Donald Trump yɛrɛ ma a n'a ka taabolo ni a kɛra a yɛrɛ bolo kojuguba ye bi ale tun b'a dɔn k'a fɔ min bɛna kɛ n'i kɔni bɛ fanga la se bɛɛ lajɛlen b'i ye nka ni a nana k'o cogo la ko fanga nana bɔ i bolo bɔcogo dɔ la ne m'a ni limaniya ta laban o kɔlɔlɔ Donald Trump a bɛ sɔn ka sigi o malo kɛnɛ kan banisaralakaw fɛ yen fanga yɛlɛmalen kɔni ka jugu Donald Trump tun bɛ fanga la tuma min jɛkulu minnu ni se tun t'olu ye olu de fana wililen sisan kununko a kɛra wulikajɔ dan ye Benjamin Netanyahu a ye wajibi k'i sigi fanga la fanga min t'a ta ye o y'a sɔrɔ Donald Trump bɛ jamana ɲɛmaaya la ale taalen kɔfɛ yali minnu ka se tun bɛ min ye olu bɛna datugun wa a ye olu kɔni ti datugun nka an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a kɛra balawuba ye kunun ka d'a kan fɛn min n'o ye maa caman wulila k'u ka nisɔngoya jira ka yɔrɔ caman kari kununko tuma min na n'u tun b'u ka wulikajɔ o nasiraw la
ntolati bɛ senna an fɛ yan Zegwa kunungo an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ Jangolondugu ale ni CSK olu hakɛto ni Jangolondugu ani CSK A olu tun bɛ ɲɔgɔn na kunu o kɛra 4-1 ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ hali bi tun mati wɛrɛ bɛ yen o la Zegwa n'a Lamini taayɔrɔ banna sisan ka d'a kan wulafɛda kɔni mana se walasa k'i dabɔ kuma caman na o kɔni o fɛɛrɛ tigɛlen bɛ ka da nin waati in na kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o ntolaci min bɛ sen na fɛn min ni o ye bi n'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni ntolaci o kɛnɛ kan kanubagaw an fana bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka walimadɔn nka fɛn min ni o ye communiqué an bɛna tila k'o lase aw ma sisan hakili la banni sɛbɛn don o la foli ani tanu la n b'o lase aw ma a kan bɛ sɔɔni hakɛto b'a la salama